Madu siribedu flasi na neke trasi nale. Nyama kala sinza ni buru sinza. Adaman sanugu marun na kayare aleka kuma mantia. Obede obena le furuke roma, obena le sige roma.
o bɛnna ale karamɔgɔ in ka so ma ale kumayɔrɔ tɛ yan karamɔgɔ bɛ yan ale tɛ kuma yan ale tɛ ɲɔgɔnkanw bɛ yan ale tɛ kuma yan ale faw bɛ sɔrɔ yan ale tɛ kuma yan k'an bɛ kungoya mɛn nin ye ale Maru Sirife kungo de ye nin t'ale kumayɔrɔ ye minnu nana ko ka foli ta a denw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ foli ma ale tɛ fɛ jiginna yɔrɔ bɛ sɔrɔ ale Maru la nin koɲɛ la a ko k'i ma ɲininka dakuruɲa kelen ne nafolo ko don i k'o fɔ ale ye n'a kun lɔnnen de i k'i sara ale la ale tɛ lɔnnen d'i ma yan bawo ale karamɔgɔw bɛ yan nka i bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lu ma n'i y'o dakuruɲa kelen fɔ ale bɛ bɔ i ni mɔgɔ y'i cɛ i ka mɔgɔninfin ta bawo yɛ ale ka so ye Sanogo i tɛ danna tigɛ an ye dakuruɲa kelen wa Maru Flaudi i ka denwuli kɛlɛya a don ne Madusu Konate barikada Pecho a ye jeli bɛɛ jɛ fana k'a ɲininka ko Pecho i ye jeli bɛɛ jɛ wari la bɛn na mɛ ko i bɛ kelen dantigɛ dana a ko Garaba nimoro ta bi kelen dantigɛ dana a ye wele ne n'a ba kumana téléphone na tilala ko bon n ye 1000 d'i ma o kɛlen i ka denwuli don a ko k'a tɛ foyi f'i ye ko n'i yɛrɛ bɛ se ka min kɛ hakilina la ale ye i k'i kɔnɔna miiri ko k'ale parce que filaya ye miiri de ye ni miiri banna malo bɛ na nka ni miiri sabatila malo tɛ na kullo nyama tagache kullo sisa gache saburu tubu tembe patati aide ilu bebona yala bebona fula kamele me mafula yala kakatige namu tanya fanga kuma bai shina mejeli sheba kabunya balika dai ama yanfa aw anna wona ibe abonya kanye abarika kuno baba ngo ko ndami ma korole lo ko kura ke kunte aga ke korole nyuma ida ni kili jila yoro na ito wala nyuma do de namu Okay. Sanogo Maru kumakan kelen do namo iye sabare iye mɔgɔ in lawuli iye jɔ ale ma e nakun fɔlen de wala ko kumaba ni nafa t'a la nin bɛɛ y'ale karamɔgɔ in n'a faw ye n'a kɔrɔ ye fɔ bɛ de kɔnɔ yan ale Maru tɛ sɔn yan kuma ma bawo yan y'ale buranna ye tugun karamɔgɔ bɛ yan a filanin teri bɛ yan ale ka wuli k'i lɔ kɛnɛ nin kɔnɔ a ka gɛlɛn ale ma ne ko ni ali cogo tɛ adama a b'i sɔn komi ma se ka fɛn fɔ ale yɛrɛ b'i sɔn a diinɛ n'a ŋaniya la o ba kelen o ba fila ba saba ba naani ba duuru ba wɔɔrɔ wolonwula segin namo ayiwa namo ale Maru esabare namo kosɛbɛ ayiwa namo